Tarata Oktoburu kalo tile 13 san 2020 aw minnu sɔgɔlemana bɔlɔlɔw sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira ko an ka bakurubaw la bi an bɛna kunnafoni min walawala aw ye olu de ye min o ye sanayɛlɛ kalanso ni a bɛ wele ko UG o kalandenw karila ɲɔgɔn na kunu sigida ani a lamini o minisiri ale ye lajɛ dɔ kofɔ min bɛ tali kɛ ɲama kibaruyaw kan jamana fabaw kɔnɔna ye kana se farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ma min n'o bɛ tali kɛ Mali ani Iran olu kan ka badenya balontan min ta ko o bɔra dɔgɔ kɔrɔ ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kilasi 9nan ni a bɛ wele ko DEF o kiimɛniw daminɛna tɛnɛndon Oktoburu kalo tile 12 san 2020 k'a yira la ko min o ye kalanden maa 299 ni 456 olu de tilalen bɛ min o ye kalanso 1852 ni ɲɔgɔn cɛ. Professeur Dulaye Konate ni ale ye duguma kalanso minisiri ye kunu nɛgɛ ɲɛ 8 waati ale ye nin baara ninnu bɛɛ judu ni a ye o baaraw kɛ min o ye Tomikɔrɔbugu o kalanso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanso 2nan ni a bɛ wele ko salle 2 o kɔnɔna na min o ye nin baara ninnu ye olu judonna an bɛ dugawu kɛ maa minnu ni olu bɛ ɲina kilasi 9nan na ni olu bɛ kiimɛniw baaraw la nin waati la Ala ka jaabi ɲuman di a ma don nataw la. Sanayɛlɛ kalanso la Badilabugu Bamako kin 5nan na lakɔlidenw karila ɲɔgɔn na kunu tɛnɛndon Oktoburu kalo tile 12 san 2020 min ni o y'u ka jɛkulu ni a bɛ wele ko AEM o sigili baaraw ye ni kunnafoni ninnu an y'a sɔrɔ k'a yira ko maa 5 olu joginna maa dɔw sa olu joginna min y'u kunkolo ye dɔw ta y'u bolo ye sen dɔw joginna kosɛbɛ jaw yɛrɛ carinna kunun kosɛbɛ min o ye réseaux sociaux kana ye k'a yira la ko an ma kunnafoni foyi sɔrɔ min bɛ a yira nin waati na ko maa dɔ ko o ni tora la maa joginnen ninnu sa o bɛɛ lajɛlen cɛra ni ka taa n'u ye polisiso la ka laban ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la o kɔfɛ min ni o ye sanayɛlɛ kalanso ye n'a bɛ wele nazarakan na ko UG ale ɲɛmɔgɔba a ye laseli kɛ min ni a bɛ kunnafoniya di k'a yira ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ kabini Oktoburu kalo tile 7 san 2020 min ni o ye UG kalandenw ye olu ni sanayɛlɛ kalanden tɔw olu kun kɛlen bɛ k'u sigi ni ka ɲɔgɔn kɔnɔ mais ko in yɛrɛ sa a yugubara min ni o ye kunun tɛnɛndon Oktoburu kalo tile 12 san 2020 o kibaruyaw la sa a ye laseli kɛ laseli min senfɛ a y'a yira ko min ni o ye UG kalanso ye ko ale datugura tile 3 ɲɔgɔn kɔ ko min ni o ye kalan ye ko o baaraw foyi tɛna kɛ fo ka taa tile 3 in tɛmɛ ka d'a kan ko nin ye ko ye ko min ni a tɛ se ka bɛn cogoya si la ko a bɛ welewelemada kɛ Mali fangatigiw ma u ka baara suguya bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to kalandenw ni lakɔlikaramɔgɔw u bɛ se ka na ka n'u ka baara kɛ cogo min lafiya ani bɛn kɔnɔ cogoya min na. Bamako ɲamanko talen bɛ k'an bolo da ɲama ni jinɔgɔ olu bɛ carila Bamako fan bɛɛ nin ye ko ye ko min ni a kɛlen bɛɛ dabalibanko ye o siratigɛ la min ni o ye minisiri kura min ni ale sigilen don sigida ani a lamini o minisiri ale ye bɔli kɛ min kɛra jumadon Oktoburu kalo tile 9 ka taa cɛkɛdaw la cɛkɛda min ni olu sirilen b'a la nin waati in na walasa ni ka taa o kuma ɲɔgɔnya min b'a to ɲamanko fura bɛ se ka sɔrɔ ale la teliya la o senfɛ minisiri Bernadette Keita ale ye laseli kɛ k'a yira ko don nataw la ko a bɛna lajɛ belebeleba wele lajɛ min senfɛ cɛkɛda fɛn o fɛn ni o bɛ baara kɛ min o ye ɲama ani jinɔgɔ o baaraw ye olu ka se k'u sigi ni ka kuma ɲɔgɔn ye walasa cogoya bɛ se ka sɔrɔ ɲama kɛlɛli la cogo min ka bɔ Bamako faba ani Mali duguw bɛɛ lajɛlen na cogoya min na a ko min ni o ye minisiriso in ye ko cɛkɛda caman bɛ yen minnu ni olu ka baara bɛnnen bɛ jinɔgɔ ani ɲama baaraw ma ko nka bɛɛ lajɛlen bɛ birifini sama ni ka t'i ka fan fɛ a ko o ko in tɛna se ka to cogoya la ten ka d'a kan walasa laɲiniw bɛ se ka sabati ko fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni k'i bolo di ɲɔgɔn ma walasa min o ye ɲama ani jinɔgɔ ye
o bɛ se ka kɛlɛ cogo min ka bɔ an ka faba ani an ka dugubaw bɛɛ lajɛlen na teliya la. O siratigɛ la a taara cakɛda la, cakɛda min ni ale ka baara ɲɛsilen bɛ ɲamanko ma. Olu ye laseli kɛ a ka o ɲɛmaaba ni o ye inspecteur Usumani Sidibe. A ko k'a bɛ minisiri fo a ka taama na ni ka se olu ma. A ko fana ko ɲama ko fɛn min don ko nafolo baara don ka d'a kan ni ɲama donna ba la ko a bɛ kɛ sababu ye nafolo caman o bɛ sɔrɔ a la. A ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ɲamanbɔ yɔrɔ min ni o labɛnnen bɛ Numubugu. A ko a b'a ɲini minisiri fɛ a ka o baaraw don ba la min b'a to ɲama bɛ se ka cɛ ni ka taa bɔ o yɔrɔ in na teliya la. Min ni o ye jinɔgɔko o cakɛda ni ale ɲɛmaaya bɛ Madame Ture Asitan Sima bolo. Ale fana ko a bɛ minisiri fo a ka wulikajɔ la ko min ni o ye olu tɛ ko dugukolo ko gɛlɛya ko o de bɛ olu ma nin waati in na ka d'a kan olu ka baarakɛyɔrɔ ko sigilen bɛ dugukolo min na a ko papier ko ma se ka sabati. Minisiri ko a n'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ don nataw la min b'a to welewele min ni olu dalen filɛ nin ye ko cogoya bɛ se ka sɔrɔ olu la teliya la cogo min na. CAN 2022 ɲɛbila ndolantanw hukumu kɔnɔna la. Teriya ndolantan min ni Mali an ka samatasɛgɛ olu ni Iran ndolantanw kan ka min ta bi tarata Octobre kalo tile 13 san 2020 Turki jamana kɔnɔ. O ndolantan o bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ coronavirus ye min ni o ye Mali ndolantana kɔfɛ ndolantana Mamadu Fofana ani an ka camancɛ ndolantana Lasana Kulibali ko banakisɛ in yera olu joli la sɛgɛsɛgɛliw senfɛ. O hukumu kɔnɔna la min ni o ye Mali ndolantana o ɲɛmɔgɔw ka taa se Iran jamana ndolantana ɲɛmɔgɔw ma. Olu ye sigikafɔ kɛ walasa ka bɛn a kan ka ndolantan in kɛ a bɔ ale dɔgɔkɔrɔ ka d'a kan min ni o kun ye dɔgɔkun in kɔnɔna ye. Mali jɔkɔlɔsila Ali Yerango min ni o ye kɔfɛ ndolantana Mola Wage fo ka taa se Bubakari Kiki Kuyate ani camancɛ ndolantana Amidu Traore ninnu bɛɛ lajɛlen kun sɛgɛsɛgɛra k'a yira ko min ni o ye coronavirus ye ko o banakisɛ yera olu la ni o farala maa 2 kura in kan o kɛra maa 6 ye. O sababuya la min ni o y'an ka ndolantan kuluba ye ni o ye Fema Futi ale ɲɛmɔgɔw ye a jateminɛ ni ka ndolantan ni ka ɲɔnkiri k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ. An bɛ hakilina jigin k'a fɔ ko an ka samatasɛgɛw olu ni Gana ndolantana olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ min senfɛ Mali tun ye sebaya sɔrɔ 3 ani Kanangolo. Ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la. An bɛ a yira la ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.